Nin kuma in b'a sɔrɔ aw caman sigilen bɛ jabaraniw kɔrɔ wasa a bɛ se ka faamuyali b'a sɔrɔ TV Cherifla bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an balima bamanankanmɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin ye o kuma selen cakɛda min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a tɔgɔ ye Société Maseda Industrie SA ka sanga ni a ɲɛmaayaso ka laɲini ye nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen in na u y'a kanu k'u bolofa ka to ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin kɛnɛyasoba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye hôpital mère enfant Luxembourg ye ka masiki ba caman ta ka d'u ma wasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na coronavirus walima COVID-19 o kɛlɛli la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn CFA wari miliyɔn 5 o n'a nɔkanfɛn ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen seriyara Maretu Jalo a n'a ka jatala Abudulayi Sogodogo ɲɛna. Jamana sɔrɔ bosonbaw bɛɛ lajɛlen haminako ye ka coronavirus kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka d'a kan a ye kɔlɔlɔ lase secteur caman ma Société Maseda Industrie SA ale ye masiki ba tan di dɔgɔtɔrɔso dɔw ma an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu Hôpital Régional, Hôpital du Mali ani Hôpital Mère Enfant le Luxembourg n'ale bɛ Bamako amdala ye masiki ninnu dilanna Société Maseda Industrie SA yɛrɛ de fɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye maaw k'u yɛrɛ tanga ni ka maa wɛrɛw tanga ka bɔ coronavirus banakisɛ tɔɔrɔ ma. Comme yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na pour que ka bana kɛlɛ an y'a décider ka masque de protection dilan ka di population ma u bɛ se k'u yɛrɛ latanga cogo min na n'a ye an nana ni 10 000 masques de ka di dɔgɔtɔrɔso saba de ma hôpital du Mali b'a la hôpital régional de Ségou b'a la ani hôpital Mère Enfant le Luxembourg. A ma nɔgɔya an ma parce que tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni temps in kɔnɔna la donc mais on a fait de notre mieux pour que ka population dɛmɛ cogo min na ka se ka masque dilan. Hôpital Mère Enfant le Luxembourg ale directeur général ye Société Maseda Industrie fo ka tila ka hakilina jigin kɛ k'a fɔ nin dɛmɛ in kun ka kan barisa an bɛ don min na i n'a fɔ bi coronavirus ye maa 1000 contaminé ka ban Mali kɔnɔ. N bɛ groupe Maseda fo fɔlɔ o ka nin waleya in na parce que bɛɛ b'a dɔn nin bana in a nana cun an kan komi a cunna diɲɛ jamana tɔw kan cogo min na a nana ni gɛlɛya caman ye o gɛlɛyaw kɔnɔna la hali se bɛ jamana minnu ye olu kelen ma se ka u kɔgɔ da bana in kɔgɔ la bon alhamdulilayi n'an ka privéw yɛrɛ farala jamana kan état kan ka dɔgɔtɔrɔsow dɛmɛ bana in kunbɛli la ne fɛ o waleya ye mun kan ka fo kosɛbɛ ni masque min nana di anw ma bi jɔyɔrɔba b'a la parce que minnu bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw infirmiers personnel administratif minnu bɛ baara kɛ administration na minnu bɛ nettoyage kɛ masque bɛ di bɛɛ ma diɲɛ don o don a nana ni gɛlɛyaw ye parce que o masque ninnu sanni kun tɛ an ka budgetw la an y'a jagoya don a la donc a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ma ni masque min nana di an ma bi nin bɛ di personnel médical de ma minnu bɛ furakɛli kɛ parce que masque finiman don n'a nɔgɔra a bɛ se ka ko o fana ye avantage ba dɔ ye donc a bɛna caman bɔ an ka gɛlɛyaw la masque o fan fɛ vraiment ne kɔni yanni ka bɔ kuma na n b'u fo k'u fo k'a ɲini an ka jamana groupement wɛrɛw fɛ o fɔ cogo privé wɛrɛw fɛ minnu bɛ se ka dɔgɔtɔrɔsow dɛmɛ u ka nin waleya in ladege u seko damayira la ka dɔgɔtɔrɔsow dɛmɛ pour que an bɛ se ka bana in kunbɛn ani bana bɛ mɔgɔ minnu la olu bɛ se ka furakɛ cogo min nɔgɔya la n'a ma kɛ ni ka bana lase mɔgɔ wɛrɛ ma ye. An ka masquiw don an'u na ka an yɛrɛ tanga ni ka maa wɛrɛw tanga o bɛ an kisi coronavirus banakisɛ ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jɛya ni bɛsɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an tɛgɛw ko safinɛw na ani ka an mabɔ ɲɔgɔn na n'an bɛ jama yɔrɔw la a ka ca Ala fɛ an bɛ kisi nin bana in tɔɔrɔ ma.
Kunafoni nasira wɛrɛw fɛ lajɛrɛba dɔ sigira sen kan Jamiyatu Ansardini a ka bolofara min bɛ Bamakɔ faba kɔnɔna na. Ale ni Cherifla Jabaraniso ani radio La Voix du Citoyen o ɲɛmaayaso fɛ n'o ye commission de gestion maaw ye. Lajɛrɛ in kunba tɛ dɔwɛrɛ wasa degun ni gɛlɛya minnu bɛ radioso la fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na wasa o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jidi cogo min na ka sanga ni a ma ɲɛmaaw ka laɲini. Lajɛrɛ in sigira sen kan karido juin kalo tile 7 sabafla ani 20 a kɛra radioso in jabala la Kalabankɔrɔ adekɛni na Bamakɔ faba kɔnɔna na. An ka ɲinikɛla Yusuf Kulibali an'a ka jatala Ibrahima Kulibali tun bɛ Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la. Walasa ka ɲɛtaga di radio La Voix du Citoyen ka baaraw ma ani k'a ka baaraw sabati. Bamakɔ section Ansar bolofara maaw ye wulikajɔ kɛ ani télé Cherifla ni La Voix du Citoyen ɲɛmaasoba min bɛ o sigila ni ka masala arajo ka gɛlɛyaw kan ani fɛɛrɛ ni dabolo min bɛ se ka tigɛ walasa ni ka arajo in ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛ bolo. Bi an bɛ Ala fo kosɛbɛ parce que arajo in ye Ansaru de ka arajo ye. Bon ni bɛ Ansaru fɔ bi Ansaru yɛrɛ sira ka Bamakɔ yan bi section Bamakɔ fanga ka bɔ a la kosɛbɛ. Bon ni an ye gɛlɛya minnu b'an kan ale ni arajo yɛrɛ bɛ ka taa cogo min na n'an ye o fɔ olu ɲɛna a ka ca Ala fɛ an ka laɲini caman bɛ sabati. O de hukumu kɔnɔna na an n'o kumana ka fara commission de gestion yɛrɛ kan n'o ye Sama Kulibali n'a ka jamaw ye. Vraiment an kumana problème minnu b'an kan ale ni arajo yɛrɛ bɛ ka fonctionner cogo min na an kumana bɛɛ ka bi. Tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyara kosɛbɛ an dalen b'a la baara minnu bɛ yen ni olu bɛ ka kɛ ni olu fɔra ni olu sabatira laɲini bɛ sabati. An ka dɛmɛ tɛ foyi ye radio la an y'a kɛ Ala kama n'an karamɔgɔ yɛrɛ kanu kama. Bi sigi ni nin tun kɛra kabini daminɛ na alhamdulillah an bɛ yɔrɔ min na sisan a tun tɛ kɛ yen. Donc Ala ka barika don sigi na nin ka k'a fɔlɔ ye a kana k'a laban ye. An bɛ commission mɔgɔw fɔ kosɛbɛ n'olu tun tɛ an tɛna kɛ yan nin waati in na u y'an bonya Ala ka n'u bonya. Hali bi Ala ka ɲɛta di radio in ma ka bonya di radio in ma ka radio in ta yɔrɔ la mɔgɔ t'a dɔn a bɛ se yɔrɔ min na. Degun b'a la Ala ka bɔ yen. Tɔɔrɔ b'a ka Ala ka bɔ yen. N bɛ animatrice fɔ k'a fɔ animateur ni animatrice ɲuman tɛ radio Citoyen na a bɛ yen mais baara n'a taabolo de don. Baara n'a taabolo mɔgɔ ka bila yɔrɔ min na min kan ka bila yɔrɔ min na mɔgɔ man ka bila yɔrɔ min na i tɛ se ka min kɛ o de ye problème ye. An ka bi sigi la radio Citoyen commission de gestion ani Bamako section de Bamako Ansardine ka sigi la an ye masalabaw kɛ a kun ye radio bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na mais an ye fɛn minnu an bɛ fɛ ka fɛn minnu atteindre les objectifs qu'on veut atteindre là donc olu bɛ sɔrɔ cogoya min na an ye masala k'o de kan donc vraiment a kɛra bonyaba ye bɛɛ y'i sago sɔrɔ a kɔnɔ problème min bɛ an y'a bɛɛ ye k'a dɔn bɛɛ kan ka rôle min jouer an y'o yira ni ɲɔgɔn cɛ donc a échange ɲana kosɛbɛ an content don a ko la et vraiment on va voir que an bɛna an ka objectif atteint quoi Ala sɔnna ma. Bamakɔ section Ansar ma ɲɛmaaw o y'a yira k'a fɔ ko sigi ɲɛ hakilinabaw de dɔw ma o bɛna min fɛsɛfɛsɛ donna nataw la min bɛ kɛ sababu ye radio La Voix du Citoyen ka baara bɛ se ka ɲɛ bolo cogoya min na o min bɛ ka laseli kɛ kabini san 2008. An nana programme bɛɛ ɲɛfɔra ɲɛna ayiwa degun minnu fana bɛ yen an y'o dɔn ni Ala sɔnna don nataw an yɛrɛ bɛna wuli k'an jɔ baara ninnu bɛ se ka avancer cogo min an nana an ye faamuyali caman sɔrɔ baara la gɛlɛya minnu bɛ yen a bɛɛ fɔra ɲɛna wa an bɛna wuli k'an jɔ k'an seko kara ni Ala sɔnna an dani baara don nataw ɲɛta bɛ yen wa an yɛrɛ fari fununa parce que an y'a sɔrɔ k'a fɔ aw cɛsirilen don baara ninnu ka ɲɛta la degun kɔni b'aw kan mais vraiment aw cɛsirilen don an ma dan de sɔrɔ o la wala an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala ka labanko ɲuman d'an ma Ala ka ni ɲɔgɔnna wɛrɛ jira n na ni Ala sɔnna don nataw an bɛna cogo bɛɛ kɛ radio bɛna avancer ka tɛmɛ nin kan diɲɛ mɔgɔ bɛna bɔ a kalama inshallah folikan min bɛ yen ani n taamaɲɔgɔn n b'o fo k'u barikada sɔgɔma in na u yɛrɛ bɛɛ bɔra ka na u sen dɔ kɛnɛ kan ka encourager an ye radio baarakɛlaw sɔrɔ yan ayiwa ka club fana sɔrɔ yan an b'a n'a ka mɔgɔw an ma dan sɔrɔ la an nisɔndiya ni fari fununen kɔni bɛ bɔ yan bi ni Ala sɔnna an bɛna ko caman kɛ baara ninnu bɛna taa ɲɛfɛ cogo min inshallah. Biro kɔnɔnaw lajɛliw ka taa se baarakɛlaw bolominɛw ma o ɲɛ dara nin bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ Ansar section ma ɲɛmaaw fɛ baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛla ni fotota ye ani dugawu ta kɛla ka ɲɛsin nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw ye sani nin ɲɛmaaso in ka se radioso la o y'a sɔrɔ o tɛmɛna télé Cherifla kɔnɔna na k'u ka gɛlɛyaw fana bɛɛ lajɛlen dɔn.
an bɛ ala deli ala ka ni sigili na ɲɔgɔnnaw caya wasa laɲini o bɛ se ka sabati cogo min na halisa an bɛ to kunnafoni nasira wɛrɛw kɔnɔna na ka sanga ni u ka gafe sɛbɛn an'u ka sariya kisɛw ye min bɛ u ka cakɛda an'u ka baarabolo o koɲɛw bɛ sabati cogo min na mali sifinnakaw u ka biroba u wulila ka jigi u ka denmembrema minnu bɛ mali kɔnɔna ani bamakɔ faba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna u ka bolofara min bɛ bamakɔ sigida gale la korofina sud la wasa kana o biroba k'o sigi sen kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra jɛlenya ani tilennenya kɔnɔna na a kɛra dimanche don juin kalo tile 7 saba 2 ani 20 baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra mali ɲɛmaw sifinnakaw ka ɲɛmayaso ɲɛna an ka ɲinikɛla abdukarim sako n'a ka jatala abudulayi sogodogo tun bɛ Cherifla jabaraniso tɔgɔ la. Mali sifinw ka tɔnba min n'o ye conseil national de la jeunesse ye a bolofara minnu bɛ kinw na n'o ye comité de quartier ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma korofina sud o bureau kurakurayeli o baaraw daminɛna ni jamana jɔnjɔn dali ye n'o ye hymne national ye korofina sud commune 1 kɔnɔna na o comité de quartier o bureau kurakurayala ni maa 45 ye a baaraw kɛra commission d'organisation maaw fɛ bureau kura min yɛrɛ sigilen filɛ a manda bɛ san 3 ko fɔ a ɲɛma o ye Idrissa Samake ye a y'a yira k'a fɔ danaya min dara a kan a sifiɲɔgɔnw fɛ k'a n'a jija k'a danaya minɛ fa k'a ka baara belebele dɔ bɛna kɛ bɛn o bɛ se ka sabati cogo min na denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye sifinw ye ko walasa ɲɛtaa baaraw n'o ye sifinw ka koɲɛw ye o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na. Bureau kura in an bɛna k'o sigi bɛ kɛ difficulté minnu bɛ quartier in kɔnɔna na ka se k'u ta ka bɔ quartier in kan o difficulté ka ca kɔsani na an bɔra ka u recenser ka sɔrɔ hali an ka bureau ma sigi fɔlɔ donc an y'a jateminɛ sirako b'an fɛ yan nɔ an y'a jateminɛ bɛnba tɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la donc an ka kɛlɛ fɔlɔ bɛ kɛ mun ye ka se ka na bɛn sabati denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ donc o kɔfɛ fɛnɛ k'an ɲɛsin an ka problèmew ma n'o ye an ka sirakow ye n'o ye jiko ninnu ni san mana na a bɛ tiɲɛni minnu don an kun pour que an ka se k'olu bɛɛ régler problème ka ca et j'espère que n'an jɛra k'an fanga fara ɲɔgɔn kan bureau in kɔnɔna na membre minnu b'a kɔnɔ j'espère que a bɛɛ kelen-kelenna bɛ se ka fɛn dɔ kɛ donc an bɛ problème ninnu na an b'a ta kelen-kelen ka se k'a ta ka bɔ korofina sud kɔnɔna na ni ala ka jɛ ye. A baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra commune 1 ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ fo ka taa se korofina sud o dugutigi yɛrɛ ma o y'a ka nisɔndiya yira ni ka laban k'a fɔ a bɛ dugawu kɛ denmisɛnninw ye ni ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin u ma hali bi bɛɛ ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kin kɔnɔna na. Bon ne bɛ ladilikan min fɔ korofina sud denmisɛnninw ye denmisɛnniya ko ba de don n'u bilara ɲɛfɛ denmisɛnninw minnu bɛ yen n'u bɛna bila korofina sud ɲɛfɛla la denmisɛnninw ɲɛfɛ sisan u ka baara kɛ ne bɛ ladilikan min d'u ma o ye baara de ye minnu kun bɛ yen nɔ fɔlɔ u y'a bila yɔrɔ min na denmisɛnnin minnu bɛna sisan u k'a ta yen nɔ u ka baara kɛ an jigi b'u kan wa an fana b'u kɔkɔrɔ u mana baara o baara daminɛ an b'u kɔkɔrɔ k'u dɛmɛ a la fo an seko n'an damayira. Ka da commission d'organisation président ka kuma kan ko CNJ ka ni comité ninnu bɛ sigi kinw kɔnɔna na ko walasa a ka kɛ sababu ye danaya danbɛ jeunes minnu kan a koɲaw la olu ni kinmɔgɔw bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn ka kow dɔn ka bɔ ɲɔgɔn ka kow kalama walasa ka hakilina falen-falenw kɛ fɛn fɛn bɛ tali kɛ sufinw ka ko la ka se ka jɛ ka fɛɛrɛw tigɛ cogo min na o baaraw bɛ se ka sabati. Don sigikun ye min ye pour que an minnu bɛ commune bureau ba la anw fana ni minnu an bɔɲɔgɔnko minnu bɛ quartier kɔnɔna na an ka bɔ ɲɔgɔn kalama an ka dɔn u ka gɛlɛyaw ye mun ye an ka dɔn u ka difficultés ye mun ye an ka dɔn u ka ajuw ye mun ye a b'a permettre n'an y'o dɔn ka baara kɛ o kan pour que denmisɛnninw ka ɲɛtaa ka sabati a b'a permettre fana n'anw ye hakilina minnu ta n'an ye sira minnu ta pour que denmisɛnninw ka ɲɛtaa kama an bɔɲɔgɔnko ka bɔ a kalama o fana ka a nafa sɔrɔ olu ye a kunbaw ye an bɛ kɛnɛ min kan bi an bɛ o denmisɛnninw ka o bureau sigili kɛnɛ de kan. Kaladɔnnaya k'a fɔ CNJ ka ni bureau kura min sigilen filɛ nin ye n'o ye comité de quartier ye korofina sud la san 3 baara don maa 45 olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bureau kɔnɔna na minnu si b'a ta san 13 ka se san 35 ma ka kɛ ni Mali sifinw ka tɔnba ye n'o ye conseil national de la jeunesse ka sariyaw ye. Ko ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga la wuli ni janto ma kɛ ka sanga ni bana cɛjugu min kɛlen bɛ ka diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen labɔ n'o ye coronavirus walima covid-19 ɲina kelen bɛ denmisɛnw ka boloci ladala boloci minnu tun bɛ k'u la sanga ani waati n'a bɛ kɛ sababu ye k'u kisi k'u tanga bana caman ma nin waati in na ka sanga ni coronavirus ye ɲina kelen bɛ o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ maa faamuyalenbaw minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma olu wulilen bɛ ka kankarimada kɛ ka ɲɛsin o waleya in ma an ka ɲinikɛla Kafunɛ Bacili ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kan.
a dɔgɔyalen bi taa se jamana 68 ma coronavirus bana kɔlɔlɔ tan tɛ jamana minnu kɔnɔ. Jamana caman yɛrɛ bɛ o jamana 68 hakɛya ninnu na ni denmisɛnw ka boloci campagne de vaccination baw ɲɔngirila yen o jamana kofɔlen ninnu kɔnɔ. Diɲɛ selege naani tɔnba ka bolofara min bi ɲɛsin kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé o ma ɲɛmaw kun ye ladilikan kɛ k'a laɲini jamana caman fɛ u ka se ka boloci baaraw jɔ fɔlɔ ni o ye vaccination ye walasa k'o kɛ coronavirus fiɲɛbana kɛlɛcogo dɔ ye bana in walankatali n'a carinin ka se ka dansira la. Nga an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Organisation mondiale de la santé ni o ye diɲɛ selege naani tɔnba ye min ɲɛsinen don kɛnɛya ko ma ale faralen don jɛrɛjɛkulu caman kan minnu jɔrɔlen don ka hami kosɛbɛ ni coronavirus fiɲɛbana in kɔlɔlɔ ye. Kɔlɔlɔ jugu minnu hakɛ ti fɔ ka dan wa ni kɔlɔlɔ ninnu bi sɔn ka dadigi kɛ kuntagalajanw kɔnɔ. Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka bolofara min bi ɲɛsin denmisɛnnilakaw kunkanko ko ma Fonds des Nations Unies pour l'enfance a coro ɲɔgɔn kɔnɔ u ko a ma UNICEF ka fara bolociko cakɛdaba dɔ kan n'u ko a ma le Sabin Vaccine Institute et Gavi ani Alliance pour les vaccins. Siranya ni jɔrɔ ni hami jugu cogolen do o jɛrɛjɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen fan fɛ. Hami fanba kun ye denmisɛnnin bayirika camanw kunkanko ko ye u ka fɔla diɲɛ dongo do dugu ma jɛ k'u haminen do ni denmisɛnnin bayirika caman de ka saya ye fufalaki ten. Kɛnɛrɛ kɛnɛyaso dɔ la Niger jamana faba la Ɲame kɛnɛyaso dɔ be sanga ni waati o fan bɛ jama la tetew nga maaw bi taa bisimila minɛ dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ min na ni u ko a ma salle d'attente basigi kɔni bɛ o so kɔnɔ. Senfagabana n'u ko a ma ko polio n'a bi kɛ sababu ye ka na ni mulukubana ye wali kelen ka dankari kɛ ɲɛnamaya yɛrɛ la a jirala k'a fɔ polio bana seginna ka don tuguni. An bi don min na i n'a fɔ komi bi kɛnɛya tigilamɔgɔw ka jateminɛ jaabiw kɔfɛ polio banabatɔ 4 sidɔnna ka ban kabiri ni février kalo tɛmɛnen. Boloci campagne ba minnu bi boloda nga n'an bi don min na i n'a fɔ komi bi ni olu ɲɔngirilen do fɔlɔ kun caman de b'a la. Denmansaw ka siranɲɛ coronavirus banakisɛ kana ta cɛ ni u bɔra u ka sow dafɛ. Kɛnɛya tigilamɔgɔw kɛn bɛ ka fɛɛrɛ caman boloda walasa ka se k'u kanga coronavirus bana in ni a ka tiɲɛni n'o cɛ wa baara caman yɛrɛ bɛ senna vaccin kow ɲɛɲinini ko binakun yɛrɛ kan kɛnɛyasow kɔnɔ ka ɲɛsin bana caman ma i n'a fɔ komi ɲɔni n'u ko a ma ko rougeole o banabatɔ hakɛya minnu ni olu bi ka kɔrɔta an bi waati min na diphtérie bana bɛ o la kunfilanintu ni o ye choléra ye o kɛra dantigɛli ye dantigɛli min kɛra Fonds des Nations Unies pour l'enfance UNESCO ma ɲɛma muso fɛ Henrietta Ford kɔsada in na yɛlɛma minnu kun donna kɛnɛya ko baara la o kɛra sababu ye ni ka ko caman bɔ u cogoya la kɛnɛya ko binakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin musow ani denmisɛnninw ma o min bi sɔn ka kɛ sababu jugu ye ka na ni tiɲɛni cɛjugu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin cininw ma o kasara mana bɛn ka daminɛ a bi sɔn ka taa se denmisɛnnin 6,000 ma minnu bi sɔn ka sa dongo do ka taa fɛ wagati min bi senna ni wagati gɛlɛnba do kɛnɛya ko binakun kan a jirala k'a fɔ lahalaya in bi se ka kunbɛn nga ko fo k'a sɔrɔ jamanaw gouvernement wulila joona ni ka ko dɔ kɛ ko dɔ ye ka se k'u kanga tiɲɛni n'o cɛ hali n'o y'a sɔrɔ o kangaridaka ninnu lasera nga diɲɛ selege naani jamana ɲɛmɔgɔw u kan ka ɲɔgɔn ye sigiba la kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ laɲini kɛra faraɲɔgɔnkanw ka se ka jɔ sigi n'u ko a ma sommet mondial diɲɛ selege naani lajɛrɛ do min bɛna sigi senkan vaccin ko kunkan ka bɛn alamusa ma ɲinan sigi baara labɛnna Royaume-Uni fɛ jamana minnu ni olu kan ka ye ani ko labɛnba jɛkulu baɲumankɛw olu bɛɛ lajɛlen kan ka u bolo do u jufaw kɔnɔ ni ka dolari wari miliyari 7 kɔri 4 bɔ k'a da tabali kan o baaraw bɛna don vaccination ko lahalaya de dafɛ vaccin ko labɛnba jɛkulu Gavi l'Alliance pour les vaccins walasa olu bi se ka hali bi baara kɛcogo ɲuman na ka se ka vaccin kuraw labɛn min bɛ kɛ sababu ye ka kɛnɛya ko kɔrɔ dun ka ɲɛsin diɲɛ selege naani fantan jamana caman ma coronavirus fiɲɛbana waati fo ka taa se hali ni bana in nagashira vaccin ka se ka labɔli kɛ hali fiɲɛbana kɔfɛ. Ameriki kunnafoni di so dɔ y'a damasiyɛnya k'a fɔ ko Ameriki jamana ɲɛmaw ko u b'a fɛ ka u ka finitigilakaw olu ka yeli Allemagne jamana kɔnɔna na u b'a fɛ ka fusiri o dana kunnafoni hali n'a sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛmayaso ma a sɛmɛntiya ka fara a sɔrɔdasiya ɲɛmayaso kan nka kunnafoni in kɛra sabu ye ka Allemagne ma ɲɛmaw k'u kamana gan kosɛbɛ ka sanga ni Ameriki ale ni Allemagne ni Europe jamanaw cɛ lakana sabatili ko ɲuman ye Musa Fɔnba ale bi ɲɛfɔli k'a ko kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada
Allemagne ma ɲɛmaw y'u ka jɔrɔ jira Amerikikaw ka kunnafoni di sira dɔ kɛlen ka jira k'a fɔ don nataw la Ameriki kɛlɛcɛw minnu dagan bɛ Allemagne dugukolo kan ko caman bi sɔn ka bɔ a hakɛ la. Kabini dimanche juin kalo tile 7 ye Allemagnekaw ka ministre min ɲɛsin bɛ Allemagne ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a yira k'a fɔ Ameriki jamana ka dɔ bɔ a ka surasi hakɛ la Allemagne dugukolo kan k'a damande Allemagne ni Ameriki jamana ka jɛ la. A ma ladɔnniya k'a fɔ Ameriki jamana surasiw minnu bɛ nazarala u bɛ yi de nazarala kɔlɔsili de kama. Dakuru ɲɛkelen nazarala yɛrɛ kuru kara ka lakana bilan bɛ Ameriki jamana de ka bolo kan ni kɛlɛbolo dɔ sigili ye senga kɛlɛbolo min bɛ wele ko OTAN. Nazarala jamana bɛ wari sara Ameriki jamana ye. Ameriki jamana bɛ nazarala jamanaw lakana. Faransiw bɛɛ b'o la ye. Amerikikaw ka kunnafoni di sira min ye kuma in lase n'a ye maaw jara wele Allemagne kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Allemagne ma ɲɛmaw. A kunnafoni di sira bi wele ko The Wall Street. Juma de a da sira ko in ma k'a fɔ ko in bɛ senna Ameriki fanga bɔlaw kɔnɔ Donald Trump da fɛ k'a fɔ dɔ bɛna bɔ Ameriki surasi hakɛ la ka jigin k'a fɔ maa 25 ɲɔgɔnna la. U b'a jira k'a fɔ maa 95,500 de bɛna bɔ surasi hakɛ la Ameriki ka den la Allemagne jamana kɔnɔ. Bebe na Ameriki surasiw minnu kɛmɛ ka bisimila minɛ Allemagne 34,500 don Ameriki surasi daga yɔrɔ 21 ɲɔgɔnna la Allemagne dugukolo kan. Ni hakilina min fɔlen filɛ nin ye n'a ye Allemagne jamana ma ɲɛmaw jara wele k'a fɔ Ameriki bɛna dɔ bɔ a ka surasi hakɛ la Allemagne dugukolo kan. A b'a jira yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la Allemagne ma ɲɛmaw la k'a fɔ OTAN kɛlɛbolo min bila bɛ nazarala lakana kama dɔ de bɛna bɔ o OTAN kɛlɛcɛ hakɛ la. O dun tɛ ɲuman ye nazarala mɔ. Nka Allemagnekaw ka ministre min ɲɛsin bɛ Allemagne ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ale y'a yira k'a fɔ jɔngo a la a bɛ jɔ a la k'a fɔ Ameriki jamana ni nazarala jamana caman ka jate o n'a ɲɔgɔnna jaba ye bilen. Allemagne jamana yɛrɛ bɛ o nazara jamanaw la kabini Donald Trump nana jamana ɲɛmaaya la ka sababu kɛ u bi fɔ ɲɔgɔn kɔ sira caman na n'a fɔra ko u ka kan kelen fɔ diɲɛ seleke naani bina k'u ka ko dɔw la ko minnu ni Ameriki jamana b'a fɛ a ka kɛ ale hakilinata ye. Nazarala jamanaw caman bɛ taa hakilina wɛrɛw dafɛ min tɛ Ameriki jamana da ye. O dɔ ye Iran jamana ka mugujugu dilan sigikafɔ caman kɛra Barack Obama tile la min bɛ se ka to Iran n'a hakili bɛ jira ɲɔgɔn na a ka mugujugu dilan ɲɔngiri n'o kɛra gɛrɛndɛw minnu bɛ a dala i n'a fɔ bariko embargo olu dɔw bi magaya jango diɲɛ bɛ se ka to basigi kɔnɔ. Barack Obama ka fanga kun ye nɔba bɔ o la k'o to Ameriki jamana ɲɛmaaya la nka Donald Trump nane sina ka Ameriki fosi ka bɔ o bɛnkanw na ten. A barata Barack Obama ni nazarala jamanaw de kun farala ɲɔgɔn kan ka o bɛnkanw nɛgɛnɔ bila o ye kelen ye. Filanan gazi bɔko kuma min bɛ Allemagne jamana ni Irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko gazoduc Nord Stream 2 Donald Trump fɛ ko tɛ Allemagne jamana jɔyɔrɔ ye ani Irisila jamana cɛ. Sabanan bi taa kɛ min ye sa Donald Trump nazarala jamana bi wari min di Ameriki jamana mɔ jango Ameriki jamana ka kɛlɛbolo sigilen OTAN bi se ka nazarala jamana 28 lakana maa tɛ farati bɔfan dɔn. Irisila jamana bɛ nazarala kɛrɛfɛ ni Irisila jamana kɛra binfɛn ye nazarala jamana dɔ ka OTAN de bi nazarala jamana ka kɛlɛ kɛ ni Irisila ye nazarala jamanaw nɔna. Wari min kan ka di nazarala jamanaw fɛ Donald Trump jɔn bɛ wari di taw la o ye kelen ye. Jamana bɛ jamana la olu dɔw tɛ k'u ka bolomafara di wali kelen u ka wari sarata di Ameriki mɔ a di cogo la juru b'a dɔw la. Kɔrɔfɔ in sekɛlen Donald Trump ka jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ ka ɲininkali tɛnku n'o y'a sɔrɔla fɛn min fɔra Amerikikaw ka kunnafoni di gafe fɛ. Tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump n'a nɔfɛmaw y'u da k'u bonbonw ye. U m'a fɔ ko tiɲɛ don u man nkalontigiya fana. Amerikikaw ka surasi ɲɛmaa dɔ bɛ yen min yɛrɛ bɛ deli ka kɛ Ameriki jamana kɛlɛbolo in ɲɛmaa ye OTAN kɛlɛbolo ɲɛmaa san 2017. Ale ko ni ko in kɔni kɛra kɛfɛn ye ko Ameriki jamana ye dɔ bɔ a ka surasi hakɛ la nazarala jamanaw kɔnɔ k'o ye nazarala minɛnen de ye ka sen n'a bolo siri k'a di Vladimir Putin mɔ. O de b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Cari jamana ɲɛmaakɔrɔ Hissène Habré min minɛ bɛ k'a datugu Senegal fabala Dakar ka sababu kɛ a ka kiiriw sigira senga yen de farafinna tɔnba Union Africaine ka kiiribulon gɛrɛngɛrɛnnen sigilen dɔ senfɛ ka jira k'a fɔ si kaso a b'o kɛ ka sababu k'a ka kumaw la Cadi jamana ɲɛmaaya la san 1982 fɔ 90 ni u tiɲɛna senfɛ. A yɛrɛ bilama si bɛ san 78 na
kosa ina a kun lablara ka bɔ Senegal faba Dakar kaso la ka sabu kɛ coronavirus bana ko ye. Bana in a bɛ dadigi kɛ maa minnu na n'a kɛra i minɛ fɛn ye, maa minnu si ye yɔrɔ jan sɔrɔ olu ta ye farati ye. O kumana kaso kɔnɔ coronavirus bɛ se ka don ye kuma bɛɛ. A ka bɔ kaso la a k'a ka denbaya lasɔrɔ kalo 2 Senegal kiri ɲɛmaw kun y'o di a mɔ. Avril kalo tile 7 don min a bɛ bɔ kaso da fɛ, hadamadenya hakɛla basajɛkulu caman kun y'i ka jɔrɔ jira ko nin tɛna kɛ maa in bilatɔ ye kɔni fɛɛrɛ la Senegal ma ɲɛmaw fɛ kɔni. Nka Senegal kiriko minisiriso a ɲɛma dɔ ko Babakar Jone o kun y'a jira k'a fɔ a tɛ k'a fɔ a bilatɔ don. A dabɔra lakanani dɔ de kama, ni tile 60 dafara a bɛ segin ka don kaso la a nɔna, wa nin ye dalaka bɔlen ye Senegal jamana fɛ ka sabu kɛ Hissène Habré seginna ka don kaso kɔnɔ. Senegal jamana yɛrɛ bilama coronavirus banabaatɔ bɛ taa maa 4,328 na, a ye maa 49 de bɔnɛ a nin na, wa kabini a daminɛna gɛrɛndɛ dɔw kun dara Senegal ma ɲɛmaw fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma jango maaw ni bɛ se ka kisi, o gɛrɛndɛw juru bira ka yoba Senegal ma ɲɛmaw fɛ kɔsada in na. Senegalikaw ka jamanaden min kun ye diɲɛ seleke naani sendɛgɛninjɛ boli jɛkuluba ɲɛmaaba ye Fédération Internationale d'Athlétisme n'a bilama minɛn bɛ ka sabu kɛ sigasigana bɛ a kunkan k'a fɔ a ka kumaw la sendɛgɛninjɛ boli ɲɛnabɔli jɛkuluba ɲɛmaaya la ko yuruku dɔw kɛra a fɛ ka bɛn ni ntɛnɛn juin kalo tile 8 sɔgɔmada yanfan in ye a bɔra ka jɔ Kereblo kɔnɔ Faransi faaba la Paris. Sigasiganaw minnu bɛ a kunkan o ye k'a fɔ san 2010 daminɛw na yuruku caman bɛ yen a tɔgɔ bɛ minnu na. O dɔ ye diɲɛ seleke naani binaku ka farikolo ɲɛnajɛ nasara ka fɛn min sɛbɛkɔrɔ kɔmɛ n'a jira bɛ k'a fɔ ti kɛ fiyewu farikolo ɲɛnajɛ kɛbaa fɛ. O ye ka fɛn da fɛn min bɛ se ka dɔ fara i ka kɛnɛya kan. O kɛra fɛn jugu ye o, minfɛn jugu y'o ye o, kununfɛn jugu y'o ye o, walikɛlɛ dumunifɛn yɛrɛ don dumunifɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara e ka kɛnɛya kan. Ni dumunifɛn gɔnnen don, nin si dagan tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛbaa ye, u k'a ma ko dopage. Irisila jamana Senegalikaw ka den Lamine Jakiw minnu b'a kunga o dɔ bɛ tali kɛ Irisila sendɛgɛninjɛ boli kɛbaw fɛnɛ ka cogoyaw la. Ka sabu kɛ Vladimir Poutine n'a ka jamana kuma dɔ yera la Irisila jamana kun b'a fɛ ka farikolo ɲɛnajɛ sɛbɛkɔrɔ labɛn Irisila jamana kɔnɔ a sen ka ye a la fana. Lamine Jaki min ye sendɛgɛninjɛ boli ɲɛnabɔli jɛkulu ɲɛmaaba ye diɲɛ kɔnɔ, fɛn dɔw tɛmɛna ani Irisila cɛ. Ka sabu kɛ Vladimir Poutine a y'a yira k'a fɔ diɲɛ seleke naani binaku ka farikolo ɲɛnajɛ la a b'a fɛ a yɛrɛ fɛnɛ ka jamana ka ye. O de y'a to a y'i kɔ don diɲɛ seleke naani senandola ɲɔgɔnkunbɛ ba kɔrɔ k'o labɛn san 2018. San 2014 fana farikolo ɲɛnajɛ soroba ɲami min bɛ wele ko Jeux Olympiques 2014 fɔ ka taa se sendɛgɛninjɛ boli ɲɔgɔnkunbɛ ba diɲɛ seleke naani binaku ka 2013 a y'o labɛn. Irisilama ɲɛmaw ta kun tɛ an ka kɛnɛba ninnu dama labɛnni ye, an ka denw fɛnɛ ka ye cogo ɲuman na. O kɔrɔ ye ni jɔnjɔn bɛ taa u ka kɛ jɔnjɔ tabaw dɔ fɛnɛ ye. O kuma min na ni sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a fɔ Irisila bolilikɛla dɔw bɛ yen, farikolo ɲɛnajɛ kɛbaa dɔw bɛ yen, u ka kɛnɛya tɛ Ala kama kɛnɛya ye. A dɔw joli ni fɛn wɛrɛw ɲaamin bɛ. Lamine Jaki min ye sendɛgɛninjɛ boli labɛnni jɛkulu ɲɛmaaba ye, n'ale kun kan ka sonsa kɔ a wili jango ko in bɛ se ka dan sira la n'o bɛ kɛ ni Irisila symbole ye, a y'i ɲɛ tugu a kan ka sabu kɛ nafolo dɔw jɔra a ye. Jaki wɛrɛ min fɛnɛ b'a kunga a yɛrɛ denkɛ ni o ye Papa Masata Jaki ye. Marchew ɲinini nasiraw sendɛgɛninjɛ boli labɛnni jɛkuluba kɔnɔ o ye nafoloko kuma ye, o jɔyɔrɔ kalifankun bɛ o la. Irisila sendɛgɛninjɛ boli kɛbaa 27 ɲɔgɔn na olu sɛgɛsɛgɛlen a yera k'a fɔ fɛn bɛ u joli la min tɛ joli dɔ ye. A barata Jeux Olympiques ni o ye farikolo ɲɛnajɛ soroba ɲami ye san 2012 o bɛ k'i sɛnsɛn ka gere. Sendɛgɛninjɛ boli min fɛnɛ ɲɔgɔnkunbɛ ba fɛnɛ kan ka kɛ diɲɛ seleke naani binaku ka Irisila duguba la Moscou ni Irisila ka ko labɛnnen don Mondiaux d'Athlétisme 2013 o fɛnɛ bɛ k'i sɛnsɛn. Ko bɛnkan dɔ de kɛra sendɛgɛninjɛ boli ko labɛnni jɛkuluba wagande ɲɛmaw ni Irisila ma ɲɛmaw cɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Irisila sendɛgɛninjɛ boli ɲɛnabɔli jɛkulu min bɛ yen, Fédération Russe d'Athlétisme o ɲɛma u y'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn dɔ la min bɛ wariko fɔ. Ni Lamine Jaki y'i ɲɛ tugu Irisilaka ninnu ka maa 27 minnu joli ni fɛn wɛrɛw ɲaaminen don, farikolo ɲɛnajɛ kɔkɔrɔma don nafolo dɔ bi jɔ Lamine Jaki n'a ka jɛkulu ye. Euro wari miliyari 1 ni miliyɔn 500 ɲɔgɔn na o fɛnɛ dira Lamine Jaki mɔ
fo lamininjaki y'o do Senegali jamana kuntigisigi kalata dɔ dafɛ kalata min kɛra sababu ye ka Ablaye Wade bi ko nafolo in kɛra ka fanga sinamatɔnw dɛmɛ ka se ka Ablaye Wade bi san 2012 jamana kuntigisigi kalata la nka ka lapasabaw ka bɛn ni ntɛnɛn juin kalo tile 8 sɔgɔmada yanfa ye Faransi faaba bari lapasabaw y'a yira k'a fɔ sɔn o sɔn dan bɛ u ka maa la k'a bɛɛ lajɛlen ye kalo ye wa k'u n'a lapasa denkɛ min ni o kɔni bɛnɛ nɔ bɔlen don ka fara a kan o y'i yɛrɛ sɔrɔ ka na faso la n'o ye Senegali ye o dan bɛɛ ye madadare fɛnɛ bila b'o nɔfɛ. Togo kɛnɛya tigilamaw y'a yira k'a fɔ diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS a k'a fɔ ko chloroquine ka ɲi a man ɲi hydroxychloroquine nibakini la ka furasiya ye coronavirus bana furakɛli la olu t'a bila maa ye wa diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS a ka segin a dalakaw kan k'a fɔ k'olu ye sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛ k'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ a man ɲi a ko a kɛra fili kuma ye ko wa ko segin bɛ kɛ a ka sifilɛ hali bi fura ko nasira kan ko sanji nana sɔrɔ kɔlɔnda ɲigin bɛ olu ma chloroquine bila maa ye bibi na Togo jamana kɔnɔ jamanaden caman nisɔndiya mɛ ni kɛnɛya ma ɲɛmaw ye olu minnu ma sɔn ka OMS lamɛn mɛ kalo tile 25 tɛmɛnen sɛgɛsɛgɛli dɔ jaabi bɔlen k'a jira k'a fɔ chloroquine fura a man ɲi coronavirus bana furakɛli la n'a ma kɔlɔlɔ min lase maninfin ka kɛnɛya mɔ a t'o nafa se a mɔ Colonel Jibril Mohamad ni ale ye surasi ɲɛmaa ye kɛnɛya tigilama fɛnɛ do coronavirus bana kɛlɛ jɛkulu min bɛ Togokaw fɛ ale de y'o ɲɛmaa ye a ko nin bɛ olu ka sebaya de kofɔ ka sabu kɛ don min na a mɛnna ko chloroquine man ɲi hydroxychloroquine man ɲi n'olu kunsina k'a bila k'a tun bɛ kɛ tɔɔrɔ ye banabaatɔw ma a ko nin bɛ danaya tɔ bonya olu ka jamanadenw fɛ bɔlɔnw kɔnɔ Lomé Togo faaba la jamanadenw bɛ ka jira k'a fɔ nin diyara olu ye ka sabu kɛ nin b'a jira olu la ko Togo jamana kɛnɛya ɲɛmaaw tɛ maaw de ye minnu da ye dɔnniya t'an na fɛn min ma n'a fɔ an bɛ don da fɛ ten Kondo Abalo ni ale fana ye kɛnɛya tigilamaba ye ale y'a jira irisiw ka kunnafoni di gafe la ni o ye Sputnik News ye ko donji da kelen kɛnɛya tigilamaw Togo jamana kɔnɔ u ma chloroquine bila furubatɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ mouvement Martin Luther King o ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS ka segin a dalaka kan k'olu kun ye jatew minnu bɔ chloroquine kan hydroxychloroquine kan nivakini la ka furasiya in k'a b'a jira u la k'a fɔ Togo jamana bɛ sira ɲuman kan. Libi jamana tajibɔ cakɛda ni o ye compagnie nationale de pétrole Noki ye a y'a jira dimanche juin kalo tile 7 k'a fɔ tajibɔ a kun ɲɔngirila a bi warawuli ko kura ka sabu kɛ kabini Maréchal Khalifa Haftar sango avril kalo a kungo ko a bi Tripoli minɛ Fayez El Sarraj diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka jamana ɲɛmayaso lakodɔnnen ɲɛmaa la a kun kɛra sababu ye ka tajibɔli ɲɔngiri wa tajibɔyɔrɔba yɛrɛ min bɛ Libi jamana kɔnɔ ni o bɛ Al-Sharara kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna taji kun ti bɔ ye bilen ka sabu kɛ Maréchal Khalifa Haftar kun ye yen minɛ Fayez El Sarraj n'a ka mɔɔw la n'a ma ɲa k'a fɔ kɛlɛ tiɲɛ bɛ bi Maréchal Khalifa Haftar bolo Libi taji ko ɲɛnabɔli jɛkuluba Noki ye a jira k'a fɔ u ye tajibɔ daminɛ dimanche Al-Sharara wa tajibɔyɔrɔ in yɛrɛ din bɛ jamanaw minnu tajibɔ cakɛdaw mɔ n'o ye Espagnekaw ka tajibɔ cakɛda Repsol ye ani Faransikaw ka Total Autriche jamana ka OMV ani Norvège jamana ka Statoil olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u labɛn bɛ bɔli kama a ma ladɔnniya k'a fɔ bibi in na Maréchal Khalifa Haftar a kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ a jɛmɛ ni sigikafɔ dɔ ye sigikafɔ min dajira a la a dɛmɛbaa fɛ Misira jamana ɲɛma Egypte jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ a bandoro fana kɛ ka sabu kɛ yɔrɔ minnu kun bɛ yen ni a kun gɛn kun bɛ k'olu minɛ Tripoli yanfan fɛ o bɛɛ minɛ bɛ a la hali yɔrɔnin kelen min kun y'a jigiya ye sa n'a kun bɛ se ka na bisimila minɛ ye k'a bɛ labɛn wɛrɛ kɛ k'i ɲɛsin Tripoli mɔ n'o ye Taruna ye a juguw donna Taruna k'a sɔrɔ a ka maaw tɛ yen hali kɛlɛ ma kɛ sigikafɔ min dajira la da a dɛmɛbaa fɛ ni o ye Abdel Fattah al-Sisi ye Misira jamana ɲɛma Fayez El Sarraj Tripoli ɲɛma na jɛni sigikafɔ in ɲɛ wa ɲininkali tɔ min bɛɛ u ye kuma in mɛn nka u ma jaabili kɛ k'a fɔ u sɔnna sigikafɔ ma a ma ladɔnniya k'a fɔ nin dajibɔyɔrɔ in min minɛnen kun don Maréchal Khalifa Haftar fɛ tile o tile a ka taji bariko bɔta barikonba 315 du
wale be taji bɔ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan taji bɔta tile kɔnɔ miliyɔn 1 do bariko la. Fayez El Sarraj n'a ka gouvernement y'a yira k'a fɔ san kelen min kɛra ni taji kun tɛ ka se ka bɔ taji bɔ yɔrɔw la bilen ka sabu kɛ Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛ binnen ye k'a kɛra sababu ye ka dolari wari miliyari 5 ni miliyɔn 200 de ta ka Libi jamana wagande dan. Amerikikaw ka maa wolofima min bɔnɛna ani na Ameriki lakana tigilama nazaraw fɛ George Floyd munumunuzaliw kɛlen ni a ye fan caman fɛ ka bɔ ɲamasigiw ni tasiblaw kɛ a fure ye. A yɛrɛ y'a ka denmisɛnniya kɛ dugu min na ni o ye Houston ye a bisimilala ye wa a ka janaja labanw bi kɛ yen de tarata a bi ta ka dayɔrɔ laban sɛgɛrɛ. Don min na ni maa in fara lakana tigilamaw fɛ Minneapolis. A ka saya ko kuma maa min bilara ɲɛmaya la o bi wele ko Bobby Swearington wa janaja yɛrɛ ɲɛmaya bɛ ale de bolo. Alamisa tɛmɛnen a fa yɔrɔ la se kɛra n'a ye yen ka jira bɛɛ lajɛlen la ka sɔrɔ ka sira ɲini Minneapolisikaw fɛ ka na ni a ye Redford, Californie mara la sibiri ni ka sɛnsɛn ka na da Houston a lamɔyɔrɔ la. Ndɛnɛ a fure bi da lɛrɛ 6 ɲɔgɔnna kɔnɔ maaw bi ta tasibila kɛ a fure la. Maa min bɛ janaja labɛnni ɲɛmaya la ni o ye Bobby Swearington ye a ko a dan b'a la k'a fɔ jama bi kɛ dandɛmɛ ye. O kumana tarata sa a bi sɔrɔ ka ta k'a da a dayɔrɔ laban la dugu jukɔrɔ. Janaja kɛcogo fɛnɛ na o dandigɛn bɛ maa 15 ɲɔgɔn na a tɛ tɛmɛ o ka aw de bɛ se ka don ɲɔgɔn fɛ ka taa ɲɛ da a dalen kan ka tasibila kɛ a ye miniti 10 kɔnɔ. Wa ɲini bɛ bɛɛ fɛ nun datugula ka ye bɛɛ nun na ani gan min bi don tɛgɛ la kɔni. Maa ba yirikaw de y'a ɲini ko sɛbɛnfuranin min ni o bi diyagoya o ka y'i bolo walasa e ka se ka don wali kelen e ka se ka y'a janaja kɛnɛ kan k'u b'a sanda ɲini. Nka maa min bɛ janaja labɛnni jɛkulu ɲɛmaya la ni o ye Bobby Swearington ye a ko a kelen tɛ feere. Joe Biden ni o ye Barack Obama ka fanga ɲini dɔ cɛbɔ ye min ni Donald Trump kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamanakuntigisigi kalata senfɛ. Ale yɛrɛ kan ka ye kɛnɛ kan ndɛnɛ tasibila in na Houston, Texas mara la. Nka janaja yɛrɛ don n'o ye tarata ye k'a ta k'a dayɔrɔ laban sɛgɛrɛ Joe Biden tɛna ye ka sabu kɛ lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Ameriki o bɛ k'i janto Joe Biden yɛrɛ la ka sabu kɛ Ameriki jamana kɔnɔ n'a jirala k'a fɔ e kɔni ye cɛbɔ ye ka ban k'i ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ ko i ye sebayaw ta ko maa wɛrɛ tɛ i ni cɛbɔya cɛ jamanakuntigisigi kalata la. U ka lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen k'a fɔ k'a bɛ jamana ɲɛma dama kama o tɛ bilen. E yɛrɛ ka lakana ko Ameriki service secret ni o ye lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye a b'a janto e fɛnɛ ka lakanako la. Olu y'a yira k'a fɔ tarata janaja in Joe Biden ka yeli kɛnɛ kan o kana na kɛ sababu ye ka jama fɛnɛ fereke ɲɔgɔn na ka sabu kɛ maa bɛ maa la a ye jɔyɔrɔw minnu da maa wolofima in zado n'o ni jamana ɲɛma Donald Trump ta ma kɛ kelen ye. O y'a kanu tɔ bonya maa caman yɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔla ko politiki maa do k'a ta ye jɔyɔrɔ ɲini kanw ye. O kumana ka to ka ye janaja kɛyɔrɔ la o bɛ se ka na ni ko wɛrɛw ye ka basigi tiɲɛ. Nin ye kuma kɔ kan n'a ye. Nonda sokɔnɔ ɲɛ bɛ fɛn min fɔ lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw ka nin n'a ɲɔgɔnna kuma fɔtɔ o ye maa bɛ maa la Donald Trump kanu b'a la o kana n'a fɔ k'o bɛ kojugu kɛ Joe Biden na ka sabu kɛ maa wolofima in ka saya senfɛ a ye kuru caman sɔrɔ n'a fɔra ko kuru kan ka tila ani Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ a ye Donald Trump dan kuruko ta fan fɛ o tumana dɔ kana nin den ka kojugu k'a la ninnu bɛɛ lajɛlen ye labɛnw de ye minnu dalen don Ameriki lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ. O de fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlu na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamayaso fɛ k'a lasaw ma ka sangani ni kuma ye bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la k'a fɔ ko coronavirus ko a b'an fɛ Mali kɔnɔ an ka hakili to waleya minnu lafɔra kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ an k'u matarafa walasa an bɛ se k'an yɛrɛ kisi nin bana cɛjugu ma laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kɔnɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.